sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli do ka di an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a y'aw bisimila aw ka bi alamisa don décembre kalo tile 21 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na o de ninnu ye. Mali jamana kan dinɛma Suala Bayaya Haidara ale bilala kiritigilamaw ka bolo kan ni an ko a ma ko mandat de dépôt o kɛra arabadon a kɛlen kɔ ka kumakan dɔw ta minnu yira k'a fɔ ko olu bɛ dangarikɛ jamana na minnu kɛ sababu ye fana ka maaw lamuruti ni ma kofɔlen ka kumaw senfɛ a kun b'a la ka kuma Mali jamana kurantigɛba koɲɛw kan. An bɛ to Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kulunba dɔ ka toli ye ji la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa 30 bɔɲɔgɔnko ye ko olu de nin tora a la. Sɔni an bɛna maa dɔ ka seereya lasɔrɔ a koɲɛ kan min yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an ka lasigiden Mohamed Daɲogo ale ka kuma galama la min yɛrɛ carila kunu Malikura kunnafoni kɛnɛ kan. O kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso fɛn min ye Noël seli ye ale labɛnw b'a la ka sabati yen nɔ. Kunu arabadon décembre kalo tile 20 sanba 2023 fɛn min ye jamana ɲɛma kalataw ale ni wasabulon kalataw ye olu waliyara Kongo jamana kan. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi alamisa don décembre kalo tile 21 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla an bɛ taa Mali jamana kan min yɛrɛ la dinɛma Suala Bayaya Haidara ale bilala kiritigilamaw ka bolo kan arabadon ni an ko a ma ko mandat de dépôt ni ma kofɔlen minnu filɛ ni a yirala k'a fɔ k'a ye kuma dɔw kɛ minnu bɛ dankari jamana la ka fara o kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka murutiliw lanati. Suala Bayaya Haidara a yirala k'a fɔ k'a kun b'a la ka kuma kuranko gɛlɛyaw kan Mali la. An bɛna segi ka Mariam Kuyate ka fasiri lamɛn a koɲɛ kan min yɛrɛ yera Malikura kunnafoni kɛnɛ kan kunu. Bi sɔgɔmada joona in na Suala Bayaya Haidara ale kanubaw a ka kalandenw fo ka taa se karamɔgɔw ma denmisɛnw fara musow kan nunu bɛɛ lajɛlen de tun kelen bɛ ka biji dafa n'o ye kiritigɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli soba ye kɔlɔsiw kɔni caman samana karamɔgɔw ni kalandenw fɛ kumakan kelen de tun b'u bɛɛ lajɛlen da karamɔgɔ Suala Bayaya Haidara ale ka labila an ka segin n'an ka karamɔgɔ ye nka u ka laɲiniw kɔni ma latigɛ sabula sariya y'a ka baara kɛ midi waati Suala Bayaya Haidara ale kɔni labilala ka taa Bamakɔ kura kasobonba la min ye a ka sɔrɔnɔdonbaw sariya tigilamaw maa si kɔni ma kunnafoni di lakarita ɲininaw ma an ka dɔn k'a fɔ bijida fo ka taa se Bamakɔ kura kasobonba da ma tension kɔni tun wurilen bɛ kosɛbɛ lakana tigilamaw n'u ka baarakɛminɛw olu dafalen tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min yɛrɛ kɛra sababu ye ka jisuma k'a fura ye Suala ale minɛna kun jumɛn na a yɛrɛ de y'i da don la video dɔ kɔnɔ ni ka a ɲɛfɔ ka bila a ka page sanfɛ bɔlɔlɔsiraw kan a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ k'ale kɔni welela biji maaw fɛ k'a sababu kɛ k'a ye kumakan dɔw fɔ Mali kurantigɛ banbali koɲɛw kan min bɛ se ka kɛ kumakan jugu ye sariya tigilamaw bolo ale yɛrɛ fɛ ko nin de ye ale weleli kun ye ni waati in kɔni na Suala ale bɛ Bamakɔ kura kasobonba la a bɛna kiri don min na o kunnafoniyaw kɔni ma da maaw tulo kan fɔlɔ Imam Mamuto Diko n'ale ni Suala Bayaya yɛrɛ gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ka jɛkulu n'o ye semasi ye olu ye communiqué kɛ kunu ka sanga Suala ka ni minɛli ma a communiqué kɔnɔ u k'u b'a ɲini jamana marabagaw fɛ k'u ka yɛrɛminɛ kɛ u k'a to maaw k'u hakilinataw fɔ ko min ye Suala ye k'u ka dɛmɛ kɔni b'a yɔrɔ Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni kurunba dɔ dafirili ye ji la Tɔnbɔkutu min yɛrɛ kɛra karidon décembre kalo tile 18 sanba 2023 ka dugujɛ tɛnɛndon na yɔrɔ la an ko min ma ko duta Tingargif sigida la ka bɔ dire cercle la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra maa dɔ ɲɛna an bɛna ale ka seereya lasɔrɔ Mohamed Daɲogo ka kuma galama la ka bɔ Bamako min yɛrɛ kunnafoni yera kunu arabadon Malikura kunnafoni kɛnɛ kan an ka lamɛn.
kulun daflim kɛra kari tɛmɛnen ka dugu jɛ tɛnɛ na dire cercle kɔnɔna la ani Bubakar Maju Nabo n'ale bɛ Gari commune kɔnɔ n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ a ko bɛɛ kɛra ale ɲɛna a b'a da don la ka ɲɛfɔ an ye. Kuru in bɔra tɔnka sugu la a chargera kojugu de kuru in fana kojugu parce que a bɔra yɔrɔ min na mɔgɔw min fɛn syndicat minnu bɛ yen u ma considéré u ma mɔgɔw sigi u tɛ penalitigiw sigi quoi u chargement cogo u ma sigi ka ɲɛ donc kuru in chargera fo k'a dama tɛmɛ donc u nana se an ka dugu yɛrɛ kɛrɛfɛ dans 2 kilomètres seulement an ka dugu la donc fiɲɛ yɛrɛ wulila ka kuru to ji la o kɛra 1h du matin dans la nuit donc kuru tununa yen nɔ mɔgɔ minnu sera ka bɔ an sera ka minnu bɔ kɛnɛma kula yɛlɛ sanfɛ o ye mɔgɔ 26 o de sera ka bɔ minnu daɲana minnu ma se ka bɔ an sera ka minnu labɔ su minnu bɔra o ye maa 24 u selen kɔfɛ ka maaw ɲɛnama labɔ ji kɔnɔ ani ka su k'olu labɔ a y'a yira k'a fɔ k'o ma kɛ baara bannen ye an ka lamɛn halisa. fɔra an ɲɛna ko maa 10 de tora ji la ni ma se ka sɔrɔ donc bi sɔgɔmada in na an ye mɔgɔw lawuli n'u ka u laɲini dugu fɛ ji kɔnɔ parce que super pompier ti an bolo yan a tɛ dire kuma tɛ an ka dugu la parce que direkaw y'a mɛn mais super pompier ma na donc an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn a tɛ yen nɔ. Bubakar Maju Nabo ka fɔla halisa fɛɛrɛ de kan ka tigɛ cogo min na maa minnu bɛ don kulun kɔnɔ a ka kɛ hakɛlamɛ ye walasa nin kasaraw f'u ka siri a dan na. syndicat mɔgɔw kan ka sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ hakɛ min donna kuru la o de b'an dɛmɛ kojugu parce que n'o ɲɔgɔn kɛra dɔrɔn minnu donna kuru la an b'a dɔn minnu tora la an b'a dɔn. Tɔnbɔkutu mara ɲɛmaa n'o ye Bakun Kante ye ale n'a ka cakɛdaw ye sɛbɛnfura bɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ n'u somɔgɔw ma ka nɔgɔyada kɛ banabagatɔw ye ani k'a yira k'a fɔ ko halisa ko ale n'a ka maaw k'u cɛsirilen don ɲinini la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. I n'a fɔ diɲɛ seleke naani kerecɛnw fɛn min ye burukinabe kerecɛnw ye olu fana b'a la ka u ka noɛl seli labɛnw sabati. An bena segi ka Alidu Wederawogo ale ka fasiri lamɛn a ko ɲɛ kan ka bɔ Bobojulaso minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lasera kunu Malikura kunnafoni kɛnɛ kan. Alidu bi taa n'an ye noɛli baara labɛnw na Bobojulaso. An ka lamɛn. Noɛli lɔgɔkun donna l'églisiw kɔnɔ aladare bi fan bɛɛ Lamisa Sanu ale nana taara. An ma dusukun dɔ labɛnna fɔlɔ ala ka noɛli préparé dusukun de bɛ labɛn an ye dusukun lamɛn ka delili kɛ caman. Adel Somda ale nana darni kɛ Burkina Faso ye ani k'a yɛrɛ ŋaniya ɲɛ yani noɛlilon yɛrɛ ka don. An b'a yɛrɛ préparé la matigi tɔgɔ la hakili seni tɔgɔ la yɛlɛmajigiw tɔgɔ la a ka fanga di mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ma an ka se ka fɛti nin kɛ hɛrɛ ani nisɔndiya ye ani an ka dugu ɲasuma an ɲasuma di dugu nin ma. Labe Mathieu Traoré ale bɛ kumana lakanabaliya min donna an ka jamana na o kan ani adamadenya yɛrɛ baabu. An bɛ min ɲini bɛɛ fɛ fana ni ayiwa bɛɛ k'a sɔn yɛlɛma n'i y'a ye nin gɛlɛya nin bɛɛ bɛ yen c'est que ayiwa a b'a sɔrɔ anw cɛman ni dɔw bɛ yen n bɛ se k'a fɔ o dusukun ma se ka yɛlɛma ka kanuya sigi a cɛ ka baga i mɔgɔ ɲɔgɔn ma ala yɛrɛ tɔgɔra yalɔ an kɔnɔ yalɔ o ye nkalon kuma de ka tugu ala yɛrɛ an ka diinɛw bɛɛ kɔnɔ an b'a fɔ ko ala ye masa disons masa ye a ye hɛrɛ masa ye donc bɛɛ ka wale kan ka yira vraiment ko an bɛɛ bɛ hɛrɛ fɛ ni jamana nin kɔnɔ. Dugu kɔnɔna falen don noɛliminɛw na i n'a fɔ bonparinaw ale ni fini dontaw yɛrɛ nka a da man di. Beatrice Zerbo an y'ale sɔrɔ Bobojulaso sugu fiyɛ kɔnɔ. An nana minɛn san minɛn fana sɔngɔ ka gɛlɛn fani tɛ se ka san an nana fleur fana yaara an k'an bɛ taa an ka bon décoré o fana bɛɛ ka gɛlɛn. Sannikɛlaw falen don lɔgɔfiyɛ kɔnɔ nka caman bɛna filɛreli kɛ ka taa nka minɛn ninnu na bi foyi tɛ se ka san commerçants fana nɔ tɛ Roland Jigima ta fɔ taara.
transport ni mina sɔngɔ gɛlɛya fana a transport ka gɛlɛn donc marchandise lo bɛ gɛlɛya fanga lo. Gale ni wagati b'a sɔrɔ commerçants bolo bɛ tulu la i n'a fɔ denmisɛnnin fani feeretaw nka ɲina o tɛ Fatumata Yere fɛ. Tile dama min kɔni tɔ tora an ka minɛnw ka ca sanni tɛ wari tɛ mɔgɔw bolo ni wari don minɛn na ka na bila ni sanni tɛ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ an bɛ Ala de dala Ala ka nɔgɔya don ko la hali bi a ka gɛlɛn fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ wari sɔrɔ mɛ sisan foyi tɛ yen. Noweli ɲagaɲaga o banna Burkina lakanabaliya y'a sababu ye. Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la Bobo Julaso. Kunu arabadon Desambre kalo tile 2023 Kongo jamana kan jamana ɲɛma kalataw ale ni wasablontaw olu waliyara yenno Kajatu Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya jamana faaba kɔnɔ ani Goma kɔnɔfɛ duguba la kalatalaw tun bɛ makɔnɔniw la kalatasow da la nka sumayaw donnen kalata baaraw la ko fɔra dugu caman fɛ ka sababu kɛ kalata minantanyaw ani kalata sɛbɛnw mɔgɔw tɔgɔw sɛbɛnnen don gafe minnu kan olu laseliw ye kalatasow kɔnɔ a waati la gɛlɛya minnu bɛ kɛ Kongo kalataw senfɛ caman bɛ yɛlɛma ka kɛ fitinɛ gɛlɛnbaw ye minnu kɔlɔlɔw bɛ don tariku kɔnɔna na cɛbɔ Martin Fayilu ko kalata ninnu bilisa ɲagamina di ne laseli ye k'a fɔ ko ne kala tara a cogoya la a ɲɛma Gombe faamakin kɔnɔna na jamana faaba kɔnɔna na yɔrɔ min na ale yɛrɛ ye kalata ayiwa ko o ni jamana fan tɔw tacogoyaw tɛ kelen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka nin kalata ninnu kɛ a ɲɛma a cogoya la kalata labɛn cakɛda seni ye kalataso 71 de bila sen kan ka da o sababuya kan u ye a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka bɛn k'a fɔ ko kalataso dɔ bɛ yen nɔ ko mɔgɔw tɛ se ka don min kɔnɔ ka kalata arabadon sɔgɔmada la Ngoma ani Beni duguw la ka taa jamana kɔrɔyan fanfɛla la mɔgɔ dɔw ye gɛlɛyaw sɔrɔ u tɔgɔw ɲinini na kalata sɛbɛnw kan minnu bilala ka taa kalatasow la arabadon sɔgɔmada kelen u la seere dɔw ka lasiri la Reuters kunnafoni so mɔgɔw ye kɛn yɛrɛ ye kalata la kɔlɔsila kɛla dɔw ko k'olu ye kɔlɔsi minnu ye nin kalata ninnu cogoyaw la bɛna se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ nin kalata jaabi ninnu na mɔgɔ 44,000 ɲɔgɔnna de tɔgɔ tun bɛ kalata sɛbɛnw na minnu tun kan ka kalata ninnu jaabi kun fɔlɔw olu makɔnɔnen don ka bɛn Desambre kalo tile 31 waati ma. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Dɔgɔnɔw i n'a fɔ Mali siya caman wɛrɛw olu ka taabolokɔrɔw bɛ u bolo ka fara o kan u sigiyɔrɔ bɛnnen don kulu kɛrɛfɛlaw ma Mali jamana camancɛ yan fana walasa ka caman faamu dɔgɔnɔw kan Modibo Keita ale ni Sheikh Hamala Koni masalala min ni ale yɛrɛ ye ɲamakala ye ka fara o kan kokɔrɔw dɔnbaga don ka bɔ Murja an k'o lamɛn. Sheikh Hamala Koni i ye ɲinini caman kɛ siya kow kan o kama an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli kan ye dɔgɔnɔya kan. N'i ko dɔgɔnɔ i ye siya dɔ de ko fɔ siya min taabolo n'a tabiya dɔnnen don n'u ka kan y'u yɛrɛ ta ye dakurunya kelen k'a fɔ dɔgɔnɔ kɔrɔ foyi t'a la o kɔrɔ de ko n dɔgɔnin bawo siya man fisa siya ye nka siyaw bɔra ɲɔgɔn na maninga de ko a dɔgɔnin ye nin jamakulu in ye n dɔgɔnin o de kɛra dɔgɔnɔ ye o la dɔgɔnɔw yɛrɛ bɔra fan jumɛn dakurunya kelen walasa faamu ka sɔrɔ a la dɔgɔnɔw bɔra kanibala jamana de kan n'i ye kanibala ta bi a bɛ manden de ko f'i ye ka kɛɲɛ ni sigi cogoyaw ye bi i b'a ye k'a fɔ sigiyɔrɔ kelen tɛ siyaw la o kama dɔgɔnɔw bɛ sɔrɔ fan jumɛnw fɛ ka da sigiw cogoya ma i b'i dɔgɔnɔ sɔrɔ Mali fan caman fɛ bi nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na bi i b'u sɔrɔ Mali kɔrɔnya bolo kan ka daminɛ kani bɔzɔn na ka na se fo Banjangara bɛɛ lajɛlen ma yen bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Pays Dogon bawo dɔgɔnɔw ye masaya kɛ yen kosɛbɛ hali bi u bɛ masaya la n'i ye an fɛ Mali kɔnɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman b'a fɔ kadɔ nka o tɛ dɔgɔnɔ caman fɛla ye e yɛrɛ bolo kadɔya bɛ se ka mun de kofɔ k'a fɔ dɔgɔnɔw ma ko kadɔ lagosi kan tɛ nka tanuni kan don bawo n'i k'i bɛ kadɔya ɲini i t'a kɔrɔ sɔrɔ dɔgɔnɔkan na nka a ka ca Ala fɛ i b'a kɔrɔ sɔrɔ filakan de la bawo a b'a la ka kadamu de kofɔ n'o ye sɛgɛkata ye bawo cɛminɛyɔrɔ la u tun b'a fɔ ko nin jamakulu in ka farin i b'a fɔ komi sɛgɛkata filaw k'o de ma ko kadamu o de fɔ cogo man ɲa déformation lexique la a fɔr'u ma ko kadɔ nin yɔrɔ la Amala Koni sira jumɛn bɛ sɔrɔ masalenw olu ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ
masaren bonda minnu wulila u ni Tarawele bonda kelen n'o ye Farabana Munkekɔ ye ka taama kɛ ka bɔ Kanibala jamana kan u b'a fɔ dugu in ma ko Dogoromo u kunsi kɔrɔn ma n'olu yɛrɛ wele ko Kani Bɔzɔn kɔrɔn na n'u ni dɔgɔnɔw sigira n'u ye furu kɛ n'u ye kanu kɛ ni dɔgɔnɔya y'u sɔrɔ a jamu caman bɛ dɔgɔnɔw cɛma bi u ni dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye o sira de bɛ Keyita ni dɔgɔnɔw cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana masarenw ani dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a ye k'a fɔ siya caman bɛ yen kan kelen tɛ u bolo yala dɔgɔnɔw fana bɛ ten wa. Ka daminɛ jagosɛyaw la ka taa fɔ o gɔn na n bɛ foli di dɔgɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko dɔgɔnɔkan ka ca nka kɛrɛnkɛrɛnniyana komi jamakulu tɛ se ka kɛ siya ye abada ni kanw tɛ donc dɔgɔnɔ fan caman bɛ ɲɔgɔn faamu kan min na o fana bɛ dɔgɔnɔw bolo. O la sinankunya o ye an ka taabolo kɔrɔ dɔ ye an fɛ farafinna yala dɔgɔnɔw ni siya jumɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinankunya la. Sinankunya bɛ dɔgɔnɔw ni bosow de ni ɲɔgɔn cɛ mun dɔnnen don an taabolo n'an tabiya la. Furusira fana fɛ ka kɛɲɛ ni an ka taabolo kɔrɔw ye yala siya jumɛn bɛ yen min ni dɔgɔnɔw tɛ furu ɲɔgɔnma ye. Kɛrɛnkɛrɛnniyana siya min bɛ yen ni dɔgɔnɔ ni a tɛ furu ɲɔgɔnma ye an ka laadaw n'an tabiya n'an taabolo bɛɛ lajɛlen na mun dɔnnen don o ye boso ye. Siya bɛɛ lajɛlen ni a laadala ɲɛnajɛw don o kama an bɛ fɛ k'a dɔn dɔgɔnɔw ka laadala ɲɛnajɛw bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Laadala ɲɛnajɛ min bɛ dɔgɔnɔw bolo a ka ca bawo ɲɛnajɛ in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ kuma a bɛɛ n'a kun a bɛɛ n'a kɔrɔ ka sanga u ka kabilaw ka caya ma bawo kɛlɛmasaw b'u la olu n'u ka ɲɛnajɛ don ka sanga ni kɛlɛ kunbɛ cogo ye dɔnnibaabaw b'u la olu fana n'u ka laadala ɲɛnajɛw don sɛnɛkɛlabaw b'u la nin bɛɛ lajɛlen n'i ka laadala ɲɛnajɛ don kilenya ɲɛnajɛw b'u bolo laadala kow la o tuma a bɛɛ n'a kɔrɔ komi n y'a f'i ye cogo min a bɛɛ n'a kun. Sheikh Amara Kone walasa bɛn bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ hali bi welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ma. Walasa bɛn ni kilenya ka sabati jamana in kɔnɔ a ka faamu ko Mali siya ka ca sɔn ni sigilen don siya belebeleba 10 ani siya 3 kan olu minnu ye mara kɛ san 700 kɔnɔ o siya bɛɛ n'a tabiya o siya bɛɛ n'a taabolo o siya bɛɛ n'a kan wa o siya bɛɛ n'a ka marayɔrɔ donc o la olu siya dɔw jɛra ka sigi kɛ furu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ si ma dankari si la i ma min sɔrɔ i bɔnnaw na kɛra la mɔgɔ ɲɛnama ye i kan k'i cɛsiri fɛn min ma bɔ olu la tiɲɛni sira kan o kana fɔlɔ i la bɛɛ lajɛlen ka jamana in minɛ. Sheikh Amara Kone i ni ce an ka wele jaabi la an b'a fɔ ɲɛna aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Nin tun ye Modibo Keyita ale ni Sheikh Hamala Kone ka masala ye min ni ale yɛrɛ ye ɲamakala ye ka fara o kan taabolo kɔrɔw dɔnbaga don ka bɔ Muruja dalen b'a la k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla ninnu na. Mali la Kayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniya la Yelimani cercle la i b'a ye k'a fɔ jɛgɛmɔw olu b'a la ka kɛ sɔrɔ siraba ye ka kɛɲɛ ni o wulikajɔ ninnu ye fɛn min ye maa minnu bɛ jɛgɛ ninnu don mɔ la olu ka laɲini de ye sɔngɔw bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ olu fan fɛ fo ka taa se maaw ma minnu b'a ta ni ka segin k'a feere. Nama Jara an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔ seginni ka bɔ Yelimani a ye min sɔrɔ ka d'an ma nin kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kan an ka lamɛn. Société dɔw bɛ yan nɔ n'u bɛ si feere dugu caman fana la commerçant ambulant ninnu caman bɛ taa fɛɛrɛ kɛ moto la pour que sɛnɛkɛlaw bɛ se ka siw lasɔrɔ nɔgɔya la cogoya min. Kulumba Keyita ye sɛnɛ kɛcogo de kalan min bɛ wele agronome bi sɛnɛ in y'a ka sɔrɔ yiriwa Yelimani cercle kɔnɔ wa k'a ye mɔgɔ caman fana dɛmɛ sɛnɛ kɛcogo la janko nakɔ sɛnɛ na. N ka formation kɔfɛ n ye baara caman bolo da min ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka nakɔ baara ɲɛf'u ɲɛna ka taa jardin installation na financement bɛ ɲini cogoya min na ka taa bila baara kɛcogo yɛrɛ kalanni n y'o caman kɛ donc mais gɛlɛya dɔw sɔrɔla a kɔnɔna na donc n yɛrɛ y'a yira sisan ka n bolo da la pour que mɔgɔw ka se k'a ye parce que n ka laɲini tun ye mun ye ka mɔgɔw ladege pour que sɔrɔ kana dan dumuni ta ma dɔrɔn an bɛ se ka sugu fiyɛw lasɔrɔ cogoya min na ni minɛnw ye. Kunba an fana bɛ nakɔ sɛnɛ na k'a ye nafa sɔrɔ a la Yelimani nin waati in na a bɛ ka nakɔfɛnw sɔn ji. Nakɔ sɛnɛ kɔni ye gɛlɛya foyi t'a la ne yɛrɛ kɔni ne bɛ Ala tanu nin wagati in na ne bɛ salati sɛnɛ n bɛ jaba sɛnɛ betarafu bɛ yan hali pomme de terre an y'a commande kɛ an k'an k'a don mais a ma se de fɔlɔ an bɛ nafa sɔrɔ a la an mɔgɔ tan de bɛ yan bɛɛ n'i ka place de don ni turulifɛn min b'i bolo i b'a baara i b'i ka nafa sɔrɔ a la bɛɛ bɛ baara k'i yɛrɛ de ye. Kulumba Keyita fana bɛ minnu sɛnɛ a ka nakɔforo la a y'a jira ko jaba de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ sɛnɛkɛfɛn ninnu bɛɛ kan. Ne ka jardin kɔnɔna na bi n'i y'a jateminɛ
min ka ca o ye jaba ye ni jaba bɔra yen salati bɛ tugu a la woson sɛnɛnaw bɛ yan betarabu sɛnɛnaw bɛ yan tamati sɛnɛnaw bɛ yan foronto sɛnɛ fana b'a la donc aubergine bɛ sɛnɛ n'o ye an ka goyo ye farafin goyo ani tubabu goyo an b'o bɛɛ bɛ sɛnɛ yan kosɛbɛ et puis a bɛ boli kosɛbɛ sugu la kosɛbɛ. mun kelen de kosɔn a ye jaba caya. bon an ye jaba caya parce que an ye fɛn min jateminɛ min bɛ dɔn an ka cercle la kosɛbɛ o ye jaba ye bɛɛ mako bɛ se jaba ma wagati bɛɛ la san kalo 12 bɛɛ la donc o ka bɔ yen jaba ye sɛnɛfɛn fana ye an ka condition na yan min bɛ se ka lamara wagati jan kɔnɔ donc o de y'a to an bɛ saheli jamana de la wagati dɔw bɛ se sɛnɛ ka gɛlɛn dɔɔni donc n'i bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ sɛnɛfɛn ma min bɛ se ka mara a kɛnɛ bɛ se ka mara ka se wagati jan dɔ ma. baarada mɔgɔw dɔ bɛ to ka na k'u ka nakɔ sɛnɛ yɔrɔ ninnu lajɛ nka kunba an k'u ma dɛmɛ sɔrɔ u fɛ fɔlɔ. dɔw nana an lajɛ kɔni u taara mɛ an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ u ma fɛn f'an ye dɛ u kɔni u nana lajɛ kɔni projet kura de don u ɲinɛna tɔgɔ in kɔ de mɛ a ɲɛmɔgɔ ye jaabi de jaabi a bɛ yɛlɛmani k'u ka ɲɛmɔgɔw bɛ na u bɛ na lajɛ mɛ an m'u ye dɛ. yɛlɛmani sugu b'a la jagokɛlaw caman ko fɔlɔ u tun bɛ taa nakɔfɛnw ta yɔrɔ wɛrɛw de la ka na k'u feere yɛlɛmani nka ko kabini yɛlɛmanikaw yɛrɛ donna nakɔ baara la u tɛ taa u ta yɔrɔ wɛrɛw la. madamu jawara awa kɔnte ye jagokɛla dɔ ye yɛlɛmani sugu b'a la. fɛn caman kun bɛ u ti sɔrɔ an fɛ mɛ sisan ala ni an yɛrɛ ka mɔgɔw sɛrigili mɔgɔw ka cɛsiri fɛ u ye jardin ko dɔw b'a la donc fɛn kɛnɛ caman bɛ sɔrɔ an fɛ yen nɔ sisan i n'a fɔ salati an bɛ salati sɔrɔ an bɛ ɲugu sɔrɔ an bɛ woson sɔrɔ an bɛ pomme de terre sɔrɔ an bɛ jaba sɔrɔ forontobani ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn nin bɛɛ sɛnɛna yan yɛlɛmani yan nɔ donc an bɛ se ka fɔ alhamdulilahi rabbil alamina bon waati dɔw b'a la yɛlɛmani ta fɛnɛ a ti sɔrɔ bon an bɛ se ka taa bɔ kɔrɔn fɛ ka na n'a ye n'o ye ɲɔsɔnbugu ninnu ni bamako ninnu ni kayi ninnu ye an b'an garisɛgɛ sɔrɔ a ka fisa ni fɔlɔ kɔni ye. nakɔ baara in kosɔn kulumba keyita k'a ye baara di sifinw dɔ ma a ko fana u ka laɲini ye de bi bɛnkan ka kɛ u ni jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nakɔfɛnw sɔngɔw kan. maa saba bɛ baara la ne bolo yan donc a bɛ komi o ye olu ka nafa ye mais ne yɛrɛ fana b'u ta n ka nafa de kama o yɛrɛ hokumu kɔnɔna nin wagati in na an bɛ ka jateminɛ kɛ producteurs ni feerelikɛlaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na pour que nafa tilacogo bɛ se ka bɛn cogoya min na parce que n'i ye jateminɛ kɛ sɛnɛkɛla min bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ kalo joli kɛ k'a ladɔn ale ka nafa ka dɔgɔ ni minnu b'a feere. cogo jumɛn na. n bɛ se ka exemple ta i bɛ fɛn dɔw sɔrɔ sisan i b'a di feerelikɛlaw ma 50 mais olu b'a feere 100 e dun b'a d'u ma tile 2 olu b'a feere 100 e bɛ kalo 1 kɛ a lamini na i bɛ fɛn kɛ donc ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na pour que sɔrɔ bɛ se ka tila cogoya min na bɛɛ bɛ se k'i ka hakɛ sɔrɔ a la cogoya min na. yɛlɛmani nakɔ sɛnɛkɛlaw y'a jira fana ko sigida ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛtɔnw dɔw b'u dɛmɛ tumaw dɔ la nka ko dɛmɛ in ka dɔgɔ o kama k'u ka laɲini ye de bi dɔw ka fara o dɛmɛ in kan halisa. nama jara yɛlɛmani VOA Bambara. sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw lamɛn Siyaka Tarawele fan fɛ. Sirantolanta Bunagun kan ɲina saison 2023 2024 Coupe de la Confédération phase de poule tile 4 ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ Afrique du Sud Sékou Koune United FC kan celu 1 kanankolo Stade kanu na a ɲɔgɔndan tana kunu araba décembre kalo in tile 20 san 2023 in na Stade Juventus Marseille la Bamako. Jaabi in sɔrɔli Sékou Koune ɲɛkɔrɔ o bɛ Stade Senkɔrɔ Madodobaw a ɲɛmɔgɔya so a sirantolantanaw ka fara a degeli kan k'olu bɛ jigi sigi ka pulu ɲɔgɔndan 2 tɔ makɔnɔ. Olu bɛ tan Maroc Renaissance Berkane ani Congo Diable Noir ɲɛkɔrɔ don nataw la. Tile 4 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ Stade Malien de Bamako ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe D ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Maroc Renaissance Sportive Berkane bolo kurutan bari ale ni Congo Diable Noir ye filani bin kɛ kunu simasesila Congokaw fɛ celu 1-1 fan 2 bɛ fɛ o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye. Jɔyɔrɔ 2nan bɛ Stade Malien de Bamako bolo kuru 7, jɔyɔrɔ 3nan bɛ Sékou Koune United FC bolo kuru 4, jɔyɔrɔ 4nan ana laban bɛ Congo Diable Noir bolo kuru 1. Poule ɲɔgɔndan 2 tɔ Stade fan fɛ ka kɔn qualification ɲɛ olu bɛna tan ni final hakilina de ye
n'i b'a dɔn ko kunu araba Stade Malien de Bamako ni Seko Kun ka ɲɔgɔn dan tana ni final hakilina de ye. Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ Bako Sek tun y'a laseli kɛ ka kɔn a ɲɔgɔn dan ɲɛ. Hakilina jiginna Seko Kun United FC ni Stade Malien de Bamako ye 2-2 de kɛ tagali la. Décembre kalo tile 10 tɛmɛnen Afrique du Sud kaw fɛ yen. Si tun ma se si la kanankolo fan fila bɛ fɛ. O tun y'a ɲɔgɔn dan jaabi ye. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don. I n'a fɔ ladalako la maliden dɔw bɛ u hamina ni jɔrɔnɔkow fɔ an ɲɛna tabalen kunnafoni kɛnɛ kan an ka maa dɔw lamɛn minnu ye ɲɛfɔli kɛ o taw la. Bewa bamara lamɛnba cɛ ni muso denmisɛnnin ma kɔrɔ ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye a balimakɛ n'a denkɛ dɔ Dawuda Jara ka bɔ Mali la ka taa Cercle la an ka commune o Domila ye an ka village o ye Sijankɔrɔ ye a hakilina min kɔni ma ala Maliko la bi c'est-à-dire an yɛrɛ k'a ye jamana in bila a ma bɛ cogo min na ko nin dilanli a ma nɔgɔ ni jɛnɛtigɛ ko a bɛ taa ni hakili de ye n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw bɛ ka tulo ko kurantigɛ bilahi jamana in yɔrɔ tun bɛ hali ni tun ye kuran d'olu ma a tanke ka marifakisɛ daturulen tora u tɛ sɔn ka sidibi rɔ ka kuran d'u ma ka marifa daturu la mais bi o bɛ ka nɔgɔya jamana bɛ ka libéré aw bɛ ka tulo ko kuran wa minnu bɛ ka faga de an ka jateminɛ ɲɔgɔn bolo dɔɔni san 30 dingɛ senni ni fɔra k'i kana o lafa tile 2 san 2 a ma nɔgɔ koyi malidenw an ka baara kɛ ni hakili ye nin ɲɛma ninnu an ka to ninnu kɔ dɛ n'an bɔra ninnu kɔ an b'a fɔ ko cu ka sɔrɔ a ma kɛ kɔlɔlɔ na dɛ kɔni b'o fɔ a ye o ne hakilina de ye Maliko in na n bɛ foli di Bewa Bamara lamɛnba bɛɛ lajɛlen ma ala ka so hɛrɛ. Salamu alaikum ya Afrique kanubagaw ka foli bɛɛ bɛɛ Mamadi Keita ka bɔ Sibi an y'a mɛn ko Algérie ye lajɛ dɔ kɛ fɛn min Mali Nord ko dossier la an bɛ fɛ ka Algérie yɛrɛ ɲininka ale b'a yɛrɛ filɛ jɔn ye an ka baton cira yan ka mɔgɔ caman faga kɔnɔ ale b'a filɛ a yɛrɛ filɛ jɔn ye mɔgɔ ma communiqué kɛ o la ale bɛna fɔ de Algérie a sirannen don mun ɲɛ a b'a sɔrɔ koyi n'a ma wuli k'i jɔ a sirannen don mun ɲɛ a b'a sɔrɔ wallahi a b'a sɔrɔ ale ni Marɔku man di Mali tile kelen ma deli k'a da don o la ka kuma an n'an ka jamana kɔnɔdenw de bɛ ɲɔgɔn na ni mun ma sɔn o bɛ kɛlɛ o diyagoya de k'a fɔ k'i bɛ marifa ta jamana kɔnɔ i bɛ kɛlɛ o diyagoya de fɛn min y'a la k'a fɔ k'i maliyɛnw ka wuli an ka autorité u kana siran ka tiɲɛ fɔ Algérie ɲɛna n'u ye mun kɛ u ka bɔ k'u jaabi wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bewa tabale lamɛnba jɛkulu an b'a bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ne tɔgɔ de Amadu Ali Jara ne maliyɛn bɛ Senegal an bɛ fɛ ka kuma min kan Yusufu Tapo min minɛnen don Côte d'Ivoire an bɛ fɛ ka kuma o ka ko lahalaya kan Yusufu Tapo ale ka minɛli an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman bɔ nin ko in na ala ka ɲuman bɔ nin ko in na tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in kɔnɔ o ma bɛn fiyewu o ma bɛn nin tɛ nin ko in ma ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ quoi wala ala ka jisuma kɛ a ko la ala ka jisuma kɛ a ko la ala ka daɲuman don a ko la donc an ka u bɛ baara la mais hali bi u ka dɔ fara u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw kan ani jɛɲɔgɔn ɲumanw bɛɛ lajɛlen a n'o tɛmɛnen kɔfɛ Algérie fana b'a la ka na ni fɔkabɛn min ye k'a fɔ ko ka fɔkabɛn kɛ ani Robert ni ɲɔgɔn cɛ fɔkabɛn waati tɛmɛna o fɔkabɛn kɔni anw population kɔni tɛna jɛ ni o fɔkabɛn ye kun bilen y'a mɛn sisan an b'an ka jamana ɲɛta an ka jamana ka kan ka taa ɲɛ cogo cogo an b'o de ɲɛɲini la mais k'a fɔ ko mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ n'olu kun b'a la jamana bisibasa ka ɲagami ko an n'olu bɛna sigi ka kuma o kɔni o waati o temps tɛmɛna. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo k'a lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 30 46 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ale ni npogotigininw olu ka hamina ni jɔrɔnako a ka d'an ye u fana ka ɲɛfɔli kɛ olu la. nin bɛ dan sigi an ka bi alamisa don décembre kalo tile 21 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ ɲamayaso ka yamaruya kɔnɔ sini jumadon ni waati kelen in na ni ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye ɲan'o cɛ an bɛ kan bɛ boloda ni aw ye aw ni ci aw ka kulomajɔ la ala ka tile hɛrɛ di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma.